Neti sanfɛ Bamako 24. Nyanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛnnen bɛ nasara san kalo 4 ye avril kalo bi o tile 28 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye sunkalo ye bi o tile 16 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ. K'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo docteur ye lajɛrɛ dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka lakana ta ka ɲɛsin olu ma k'u to ka baara kɔnɔna na ko lakanabaliya kɔni ta mɛ ka ɲɛsin olu ma bibi na kunnafoni ɲɛfɔli ko la k'a sira la ka taa yɛlɛmani fɛ bɛngana wale tigɛlama ye bɛngana dɔ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ye ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Sikaso marabolo kɔnɔna na waati lama tɛmɛnen nu na Sikaso mara min bɛ n'a bɛ wele ko Kilela bɛngana wale tigɛlama ye bɛngana ta ka ɲɛsin bangi dɔ ma o kɔfɛ u ka maa nana masumalen dɔw minɛ o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kana jigila n'o ye commune Mande jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye wulikajɔ ta ka taa yɔrɔ dɔw ci yen nɔ o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Dawurabugukaw fɛ yen nɔ misiri min bɛ sugu kɛrɛfɛ o misiri alimami san 44 a b'a ka du kɔnɔna na wulikajɔ kɛra k'a bɔ a ka du kɔnɔ o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ kunungo dɔgɔtɔrɔ ye lajɛrɛba dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u to ka baara kɔnɔna na ko lakanabaliya kɔni ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'u bɛ wele kɔni bila k'olu ni lakana ka kan ko wa ko lakana ka ta ka ɲɛsin olu ma lajɛrɛ nin kɔfɛ u ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ka maa min bɔnɛna nin na n'o bɛ tali kɛ Kamabila Williams ale bɔnɛna nin na alamisa tɛmɛnen a yɛrɛ ka denbaya la jɛkulu maramafɛntigi dɔ fɛ maa dɔ kɔni taara ka taa ni maa in bɔnɛ a nin na a ka so kɔnɔna na ka marifa cɛ la ni ka muru curu a la ka u kɔtɔrɔma bɔ hali ni yɔrɔ la ɲɛsin ma dɔ a ko la dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ san 2020 tɛmɛlen ka na se san 2021 kɔnɔna ma ko jariwale bɛngɛnɛ wale caman de taara ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔtɔrɔ ka caman kɔni bɔnɛnu nin na maajuguw fɛ k'olu kɔni bɛna wulikajɔ kɛ sini n'Ala sɔnna ma k'u ka nisɔngoya yira wa ka tila u kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ka maa minnu bɔnɛnu nin na an bɛ dugawu de kɛ ni wale min talen filɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔkaw ma fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ni lafiya ye ka ɲɛsin an ka dɔgɔtɔrɔkaw ma Ala k'o sabati n'an bɔra yen nɔ Kayi sira la ka taa yɛlɛmani fɛ Kayi ni yɛlɛmani cɛ bɛngɛnɛ wale tigɛlama kɔni bɛngɛnɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma a yɛrɛ la ko bɛngɛnɛ wale ninnu k'u tun bɛ taa maa 8 bɔ ɲɔgɔn la u kɔni sira da maaw ni ka maaw bolofɛn caman daraki u la ni ka maa kelen kasara a nin na yaasa ka perewatigɛ d'a ma chauffeur dɔ tun b'a kɛnɛ kan ale yɛrɛ tun b'a ko ju la Fuseni Keyita an ka lamɛn u ye mobili fɔlɔ min attaqué u ye ne de attaqué bon ne attaqué pour que u ka se ka ne lajɔ yɛrɛ a bɛ komi u ye kisɛ de ten ne ka pneu kɔfɛla 2 bɛɛ la tilalen tun don puis ne mun ye joona fo ne donnen u milieu la tuma kisɛ ye ne ka mobili pneu 2 bɛɛ minɛ tuma min na ne sɔrɔla ka na laban ka jɔ ne jɔra yɔrɔ min na dɔrɔn ne b'a fɔ n ko n bɛ t'o de la yen dɔrɔn n bɛ bɔ min kalama boto filɛ tu kɔnɔ bon u bɛ taa fo cɛ 8 na cɛ 8 u bɛ sɔn k'o bɔ u nana ka an f'u ye i y'a ye ko ne ka wari bɔ ne ko wari tɛ ne kun wari min bɛ ne kun filɛ 3000 de filɛ ne kun ne y'o bɔ k'o de la mais n ka carte kɔnɔna la wari min tun b'a kɔnɔna la n t'o hakɛ dɔn n'o tagara i y'a ye bon n ka permis ni n ka papier tɔw u y'a bɛɛ ta u taara n'a ye i y'a ye bon n'u u bɛɛ lajɛlen taara bon u kan ka n da ne ka arrêteur sɔgɔra n ka pneu 2 cira petini min filɛ ka sa o nana o natɔla dɔrɔn u y'o lajɛ a nana moto de la ale bɔtɔla dɔ ni guri fanfɛla Bungutiti fanfɛla ye ka na a nana a surunyara an na yɛrɛ presque 20 mètres a sera ma fo 20 mètres ɲɔgɔn hakɛ u y'a commencé ka lajɔ fo ka b'o la ka na se fo ka se 10 mètres ma ale sun y'a lɔn tuma min na komi sufɛla don ale y'a lɔn tuma min na k'a fɔ ko banni don ale y'a essayer k'a bɛ tourner a k'a bɛ tourner yɔrɔ min dɔrɔn u ye kisɛ fɔlɔ fili o y'a ka réservoir min na bon kisɛ filanan mɔgɔ min tun bɛ jɔlen côté droite la o ye kisɛ fili ka taa minɛ a kɛrɛ la donc an ma se ka bouger u y'a f'u ye ninnu sac de tun b'a bolo fɛn fɛn tun b'a bolo ne m'a dɔn o kɔni ye fɛn dɔw ta yen nɔ n'a taara
a moto ne filɛ da la kɛrɛfɛ bon ne yɛrɛ lɔmɔgɔ foyi tɛ lɔmɔgɔ ninnu na hawlu de melekelen b'u tila bɛɛ lajɛlen na samara qualité min b'u la suraka samara in de b'u sen na dɔgɔtɔrɔ faamaw n'u bɛ se u ka solution ɲini n'o tɛ nin tɛ solution ye dɛ tile ka kalan nin sunkaloba in na n'a fɔra k'a fɔ k'an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ wuli yan nɔ ni heure comme ça k'a fɔ k'an bɛ taga an taga yɔrɔ la pour que ka se k'an dahirimɛ ɲini mɔgɔw de bɛ dun fana bɛ balo la anw fana ka minɛn tali la ka taa anw yɛrɛw bɛ balo a la n'a fɔra k'a fɔ ko nin problème bɛ to ka kɛ ko faamaw tɛ se ka jɔda kɛ nin na solution tɛ nin na bon ka taa o tuma kana bila fo sisan nɔ o tɛ hɛrɛ ye sa vraiment n'a fɔra k'a fɔ k'an bɛ yan nɔ don o don anw de bɛ fiyɛla ka wari b'an kun don o don poste de sécurité o an bɛ lajɔ ka wari b'an kun nin tɛ mɔgɔ si dusu diya est ce que nin bɛ mɔgɔ dusu diya bon ne ma lɔn an bɛna balo cogo min na an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ jamana ka k'an bolo ou bien dugu ka k'an bolo ko a tɛ surveiller la a ɲɛ ma bon vraiment a bɛ se ka kɛ cogo di vraiment ne ma se ka foyi den kelen fɔ na an balo cogo yɛrɛ walahi an balolen ni ma b'i nɔ la i bɛ se ka balo wa ala y'i dahirimɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a dahirimɛ dulonnen bɛ wula kɔnɔna in na ça fait des millions ça fait des millions n'a fɔra dugu kɔnɔ wula kɔnɔ mɔgɔw fana ka papier ko foyi den kelen tɛ ɲɛnabɔ f'u kana duguba kɔnɔ toujours n'u nana waribɔ musaka de bɛ yan nɔ n'u ni wari min nana n'a fɔra ko banu b'o fana minɛ u la surtout an filɛ seliɲɛkɔrɔla min na tan ko ni action nana kɛ bon vraiment ni bɛ se ka faamu cogo di vraiment trop c'est trop wallahi trop c'est trop haram an bɛna balo cogo di an tɛ foyi den kelen sɔrɔ Mali kɔnɔ yan fu foyi tɛ d'an ma fu awɔ n'an taara an ka fɛn fɛn ɲɛɲini na fana b'a fɛ an tɛ n'a sɔrɔ hɛrɛ la n'u m'a négliger u t'an jate i bɛ tile joli k'a nɔfɛla la bon vraiment c'est trop ni petini salen filɛ sisan nɔ ni tun bɛ taa fakasi la banque la papier filɛ ɲɛ bolo hali wari yɛrɛ t'a bolo vraiment nin ko kɛra baara ye ni tun bɛ tali kɛ Fuseni Keyita la a y'a fɔ cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta k'an ka siraw kɔni k'u lakana k'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ ni wale nin de kɛ k'an ka taamakɛlaw sɛgɛrɛ wa i t'a mɛn kuma si k'a maa kelen minɛna u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka taa ɲɛsi kelen tɛ dɔn a ko la u filɛ ka cɛni kasara a nin na ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra nɔ Sikaso marabolo bɛ yen n'a bɛ wele ko Kilela waati lama tɛmɛnen na bingani wale tigilamɔgɔ kɔni ye bingani ta ka ɲɛsin olu ka banki dɔ ma ni k'a nafolo bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni a ye o tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamɔgɔ kɔni ye wulikajɔ ta ka sɛgɛsɛgɛliw larawuli a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka maa dɔw minɛ k'olu ma nu k'olu nɔ kisɛ kelen t'a la u maa min u ma bɔ k'u nana masumalen minɛ kunnafonidilaw wele ka lajɛra dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnla finitigilakaw ko lakana kɔni o kɛcogo ka ɲi u kan ka lakana kɛ nka ko n'u ma ɲɛ maa minɛ kɔ k'u k'a ko sɛgɛsɛgɛ yasa k'a pɛrɛpɛrɛtigɛ d'a ma Mamadu Sise an ka lamɛn an bɛ Sikaso mara kɔnɔ yan taabolo dɔ bɛ yen nɔ an bɛ k'o jateminɛ n'an ma bɔ k'a dénoncer an bɛ siran Sikaso kana kɛ Moti ɲɔgɔn ye jihadisme ko la terrorisme ko la min ye Kilela ye Kilela Sikaso commune dɔ don u taara ka taa Kilela ka fɔ jiginɛ bandiw taara tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ entre 10h 11h ka taa bin zone don dɛ a terrorisme tɛ jihadisme tɛ zone taara bin ka fɔ jiginɛ kan i ka dɔn k'a fɔ k'a wari bɛɛ cɛ ka ordinateur cɛ ani moto dɔw ka taa bon o kɛlen kɔfɛ i ka dɔn population olu bɔra ka na filɛli kɛ sisan nɔ tiɲɛni yɔrɔ lajɛ bon an bɛ sɔmi mun na fanga tigilamɔgɔw olu sera kɛnɛ kan k'u ye minɛli kɛ u kɛlen ka minɛli kɛ i ka dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ b'a la ale muso kɔrɔkɛ k'u y'o minɛ jama cɛla filɛlikɛlaw cɛla donc muso kɔrɔkɛ min minɛra u nana n'a ye ka n'a datugu Sikaso gendarmerie la yan donc u nalen y'a datugu i ka dɔn k'a fɔ mun minɛra nin ye muruma minɛ a bolo marifama minɛ a bolo Kilelakaw yɛrɛ olu bɛ ka kuma min fɔ cɛ yɛrɛ kan k'a fɔ k'ale cɛ tɛ se ka soso faga Kilela bɛɛ ko cɛ sabalilen don cɛ muɲunen don o de minɛra ka na n'a ye bon ne ka sira ye min ye ni ɲɔgɔnw de kɛra Moti ni o kɛra sababu ye ka Moti presque ka mɔgɔ caman don terrorisme na ka mɔgɔ caman don jihadisme la ka mɔgɔ caman don banbagaciya la bon n'a fɔra ko ɲɔgɔn kun bɛ anw kan n siran kun bɛ wa n siran kun tɛ ko faamaw k'u ka mɔgɔ minɛ u ka minɛliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nka k'u ka minɛli u k'a tugu dɔn olu yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka amalgame créer n'u ye amalgame créer a bɛna k'anw de bolo magosa ye dɛ Kilela min filɛ nin commandant kun bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ gardiw kun bɛ yen mais an bɛ don min na ko bi commandant bolila gardiw bolila Kilela commune b'a yɛrɛ bolo de eaux-et-forêts tɛ yen commandant tɛ yen garde tɛ yen gendarme tɛ yen foyi tɛ yen civil gansanw de bɛ yen aw ni ala ni kɛra cɛ jamana bɛ taa ɲɛ nin cogo la wa jamana bɛ taa ɲɛ nin cogo la commandant e bɛ ko ka jamana représenter e ye dugu bila gardiw bɛ ko ka mɔgɔw sécuriser gardiw ye dugu bila ko ka dugudenw sécuriser gardiw ye dugu bila dugudenw tora jɔn de bolo sisan n'a fɔra u tora u b'u yɛrɛ de bolo mɔgɔ tɛ k'u sécuriser n'a fɔra bingani taara k'u kan aw panna ka taa aw tilala ka dɔw minɛ mɔgɔw dɔw minɛ ka sɔrɔ min minnu kun tɛ ni mɔgɔ zone ninnu cɛ la zone ninnu nana ka n'u ka ko kɛ ka segin ka t'u ka taga la maliyɛnw o ne ka kuma ye k'a ɲɛsin an ka faamaw ma ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Sise la a y'a fɔ cogo min na fɛn o kɛ basigi ni lafiya ka na an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati
N'ambora no kana jigila no e commune Mande ntene no sogomada kɔni fɛ olu wulila ka taa sɔrɔ machine kɔni nu jɔlen bɛ u ka sow la u y'a yira k'a fɔ ko ni maa nu nana kana olu ka so ci u ma sɛbɛnfura d'olu ma k'a yira k'a fɔ k'u bɛna so ci olu kɔni bɛna bali min na dɔrɔn machine kɔni donnen olu ka so la yasa ka privatique d'a ma maa minnu ka so cila an ka dɔw ka seereya lamɛn. Ni accident de an sɔrɔ kala jigila yan nɔ commune de Manden fɛ fɛnkɛ cité de BHM mɔgɔw ka yɔrɔ kɔfɛla la sɔgɔmada fɛ ni gendarmerie mɔgɔw nana bon u ye carré 4 nin bɛɛ lajɛlen minɛ ni mɔgɔw ye n'u ka pick-up donc u nana ka na yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ci ka taga ni u sen fila ye bon le problème est quoi an ma papier sɔrɔ papier min b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ nin kan ka ci bon u ye papier min yira anw na o papier ye fɛn le 16 février de sɛbɛnnen bɛ papier in sanfɛ bon le 16 février a sɔrɔ mairie mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ grève la baara tun tɛ yen domaine fɛnɛ tun bɛ grève la baara tun tɛ yen nɔ bon u ma averti k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kan ka na ci u nana bala sɔgɔmada joona fɛ tɔ de dɔrɔn ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na nin cogo la. An sigiɲɔgɔnkɛ filani ale de taara mairie mɔgɔw ɲini ka na an ka yɔrɔ kama ko k'an ka yɔrɔ bɛrɛnɛl ani kɛlɛpili yɛrɛ bolo n'o bɛ papier la k'a d'an ma mais a ye mɔgɔw sɔrɔ sandaramo de bila ka na an ka yɔrɔ ci u nana mansin don an ka yɔrɔ la hali ka foli kɛ k'a fɔ mɔgɔ bɛ ɲɛgɛn na wa mɔgɔ tɛ ɲɛgɛn na u ma ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ an ka denmisɛnnin bɛ ɲɛgɛn na u tun bɛ an ka denmisɛnninw kɛ su ye u ma mɔgɔ si ɲininka jama ni n'a caya mɔgɔ kelen min kun don sɔgɔdɔ ka foli kɛ k'a fɔ yalɔ mɔgɔ bɛ yan wa mɔgɔ tɛ yen u ye mansin don ɲɛgɛn na dɔrɔn ka sin ka a toli n'a a siman bɛɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na an kɔni an y'u sara kɛ Ala ye ka carré 4 k'a bɛɛ datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ an y'u sara kɛ Ala ye se kɔni t'an ye setigi ye masa Rahmani ye wa an jigi sɛmɛlen don Ala la yanni kunun tɛ o ma se an ma ka papier d'an ma u ma ci f'an ye k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ ci u ma foyi f'an ye an yɛrɛ balala k'u ye de an siranna mɔgɔ si t'a dɔn yɔrɔ kelen min don bɛɛ jigi tigɛlen don an ka laɲini bɛ min ye k'a lase diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ma Manden n'a lamini a n'an lamɛnbagaw bɛɛ k'an dɛmɛ an k'an sigiyɔrɔ sɔrɔ o de ka d'an ye an mako b'an sigiyɔrɔ de la an t'a fɛ ka bɔ kana jigila kɔnɔ an sigiyɔrɔ nin de ka d'an ye an b'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn farala an kan nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnyala an sigiɲɔgɔnw u y'an dɛmɛ dɛ u nana machine da jɔ an ka so la an ka minɛnw si ma labɔ an sigiɲɔgɔnw de kɛra sababu ye k'an dɛmɛ k'an ka minɛn ninnu labɔ tellement an yɛrɛ la an ma se ka fosi de kɛ an ma se ka fosi kɛ tellement u nana ni mɔgɔ min i n'a fɔ k'u bɛna diɲɛ de ci carré 4 nin bɛɛ u y'a bɛɛ datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ u y'an tɔɔrɔ dɛ u y'an tɔɔrɔ an sigiɲɔgɔn yɛrɛ bɛ ka bila u ɲɛfɛ ka yɔrɔ ci cogo ɲɛ yira u la nin b'a la nin t'a la a y'an tɔɔrɔ dɛ k'an ka yɔrɔ to an bolo an k'an sigi mɔgɔ ci tɛ ni dugukolo ye mɔgɔ bɛ de kaburu de kɔnɔ a bonyana a dɔgɔyara kɛra waati bɛ ka waati ye bɛɛ de dayɔrɔ ye kelen ye mɔgɔ ci tɛ ni dugukolo nin ye a k'an to yen an k'an sigi. Ni tun ye maa dɔw ka seereya ye maa minnu ka yɔrɔ cira ko sen fɛ u y'a fɔ cogo min na fɛn tɛ bolo min kɔnɔ n'i y'a tɔnɔmɛ a bɛ kari dɛ jamana bɛ ni gɛlɛya kɔnɔna na ka taa kɛ kuma bɛɛ machine de bɛ taa jɔ dɔ ka so la k'o ci Ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra yen nɔ Darabugukaw fɛ yen nɔ u ka sugu kɛrɛfɛ misiri min bɛ yen nɔ o misiri alimami a b'a ka du kɔnɔ san 44 a y'a yira k'a fɔ kabini san 2004 u bɛ nin soko kiri na ani maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na kiri b'i da ja a la a bɛ fɔ k'a ta y'a ka yɔrɔ in nka kuma bɛɛ u bɛ tila ka wuli ka na a nɔfɛ a ka yɔrɔ kama kɔsa in na u nana ka na a ka minɛn bɛɛ lajɛlen kɔni labɔ ka fili kɛnɛma yasa ka privatique d'a ma alimami yɛrɛ Lamine Mamadou Dia an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Lamine Mamadou Dia ne ye karamɔgɔ de ye Ala y'a kɛ o y'an misiri alimami bon kibaruya mun y'an sɔrɔ nin kibaruya in mɛnna bi ko tɛ nin soko in kibaruya mɛnna ni ko n b'a ta n bɛ dɔɔni dɔrɔn de fɔ a la o ye soko in daminɛ nanbara daminɛ en 2004 o ye audience kɛ k'a sɔrɔ an ma wele o kɔnɔna na an nana somi ja mɔgɔ wɛrɛ b'a fɛ ka anw senkɔrɔma cɛ ka yɔrɔ in minɛ an bolo en 2004 anw y'an da dɔ la 2005 donto la Ala y'a kɛ anw nana an sen do a la Maître Kasumbugu o de nana enquête kɛ k'a ye ja u ye kiiri mun kɛ 2004 kiiri a ma tɛmɛ sariya bolo kan pisa e tɛ se kiiri kɛ k'a sɔrɔ i ma sotigi wele bon o kɔnɔna na anw y'an da don kuma na musokɔrɔba yɛrɛ de ka kiiri dɔn anw héritiers ka kiiri tɛ u taara fɔ Cour suprême na 2005 kɔnɔna na u tilala tuguni ka double kasa yɛrɛ k'a fɔ original mun bɛ ne bolo filɛ original papier filɛ n bolo yan original filɛ o ko original tununa k'a sɔrɔ original ma tunu o ye double kata dilan double kata dilanlen kɔ double kata niilela anw fana wulila an ye double kata niile o double kata niile an taara Cour suprême na Cour suprême mɔgɔ y'a yira ko anw de kan ka yɔrɔ k'an ka taa n'a ye mairie la an ka yɛlɛma ne taara mairie la mairie ko san 37 transfert ma kɛ papier kɔrɔ mun b'i bolo o ɲɔgɔnna de b'an bolo civil kɔnɔ yan mais maintenant bon yɛlɛmali bɛna kɛ i bɛ 281 sara
gouverneur caisse kono ngo problème te si prêt ya war duma o ya yelma bon olu nana papier koro mun tumene boloje o copie en 2017 fokana 2020 au lieu de takane kele o papier koro soro chuga mi ya sunyade ka yira papier koro ni administratif na ni koro ni kuraji yira 2011 yelmana o yirche tokola ne original di palam film bulu autorisation film bulu autorisation tu bulu palam tu bulu o mayoro jo ne fade ya sa ne fade ya jo ayi mo munte yere te sere tawda buya quartier ngono bajo ne fade ya sa ale di ya jo a ferla faramali 800000 akanga be wa keme ani wa bigoro marwarila kabini malwar o ulu killa ko ni be de so ko te che kunna ni travaso tiza tana technique administratif la kaneka papier 2011 ani permis ni de ko duyi mamadou to ye metri tay bon ala ya kan na commission na o zuji ni kuma mali sariya buli maro fo ja betul ni ludo anga chefo sariya te mali kono o de mali balawute ba isa fantawn tonyona bo aletimo tonyona o de ato zuji munum be ka kirike aussi gele be faso kuna wallahi fe mun ba kono ala kinichi ikado ni ado billahi ne fle samuga 20 ans ne be ni kirina 2004 ni sanje mbaje samuga ne fe mun ya kono ne fe mun ka kono mbado ne fanta ye seti ye mun ye seti ge o de tabeke chete fo mali kono chef le bolo min trayro ba fo ko ka wallahi ke bi bolo ki be mun le tena soro o tin galo ya galo dilene mu ya ne me kaminan labo ise anani papier aya di me papier ka fo boli papier fle ki ka bo amodi ay 2 mois de 2 mois ko papier bora pour rappel la 2 mois de anganga appel ke ka cour suprême on kanga papier fo isa de labe ka blakata tinna kalo fla femba bo fembe ba kono ulu fe mun nata bisika cha kono balu bala saya bala mais no ulu kono onye kana don kirengen kanga minan labo o sariya zoli ka fo sambina ni nani be yorola papier fla justice yere sariya zoli ni ma yere samuga ke yorola atigi mari kilame ka tado o ko bani fo sambina ni nani je metir mun ya afira amma o kilala ko de nati parla o bay dalla ko sariya mi ni teme talege karamo Lamine Mamadou Diala aya fo cogo mina ala ga baski nanga jamana konna ka hakli nyuma di maranya mawma nambora no kurango kono bilaman keme furuju ya tesa kunga kuma te ban je dongo do kurango kuma be ga ke do de buga fara kurantike bayinga jagulu lo sigilo lo senga lu kono ya yira ga fo ko nala sona machine ko lu bo ko anuso go ya tamake ko wa ko anga jamana nyemaw ko munu yara sigime nulu le kanga sika kurango nyina bo ko groupe de ba bega dala ni do kuma taga laje o kuma yi tiende ma nyemaw ka laje ya saka privatique de ablay magani anga lame aw mi ka nyini min ke bi o nyini yede kuran tiga min bi jamana in kono aka dabla edemu ye kuran barakela de bi kuran de di jamana deuma ni o barakeli ma se ka ke ka aketiko nyona fokata mo ka minon tiena fokata mo ka nafolo tiena mo ka baraw tiena mo ka duko nawlo ka banabagato gela mbubulu ti se ka kuran soro wala sa ka uere ventile wala ka klimu ku ka banabagato gela numa mais o lu munun kera o degu munun ye jamana deun soro an ka collectif a nyini e bien mu reka akilna bo ayere la sa u reka do jomala ni mo tonyo u ka o mo nyini ku mo recenser ku bla u ka hake u kono ni uti o barake an ka collectif ba nyini ka exiger jamana ka o mo dédommager otma amba nyini mo be ni e barakela ni ika bara sirle no courant de la ni courant tigari la na ika menantien na ika baratien ika na ika fara anga collectif ina anga se ka seren kulu belebele laben kata o hakel nyini ko di o jamakuluma niae anga jamana nyo te ku usendo anga courant ko ina sabula groupe de but u bela jelen ka sokono jamana donga na folo bita ka a groupe labe uye ka groupe entretien kuye ka taji ke a groupe kono wala sa olunu ka demaya o se ka shila fiala ana nga fi folo mbi kare kono la folo fe so be ka ankin ama nyini nu ye courant ke auna olumu nya courant nyemo ye u ka miri ka tashi u ka courant ke wera u la sa nu ti se ko ke anga collectif na nyini dona na taula ka wala u place ka nu ye courant ke na don courant ka ti wera ka so uba tiga auna fene beta tiga ula comme ça una don ambela jeremi degu min konna la wala saka fereni dabalu tige pour que courant se ka di ambela jelema ni oye ambela jelenga hake bela jelen ka fara anka wala sa amise ka nin keleke wala sa courant ko degu min mi anka se ka takabo anka o de koson ama nyini jamana dem bela jelen fe iye bamako kayo ibi kulukoro ibi kayu ibi under bukan ibi se ka wala min ke ika sigida yoro mina bela jelen ka o wala ke
nin kalo in tile mugan ani kɔnɔntɔn n'o bi bɛn alamisa don ma 10 heures wagati ka an ka dusuma kasara yira k'a fɔ ko fɛn min bi ka kɛ an na kurantigɛba in na ko a ti bɛn ko wa ko kuran ye an ka hakɛ ye sabula an bi ka an bolola nafolo de bɔ ka don a la yanni kuran ka di an ma. Ni tun bɛ tali kɛ Abulayi Magani kana a y'a fɔ cogo min na kurantigɛ a bɛ gɛlɛya min lase an ka jamana kɔnɔna na a tɛ dogo maa si la dɛ ni maa ɲɛmaw tɛ k'a lajɛ siri ɲɛkɔrɔla in yɛrɛ la caman de dayirimɛ sirilen bɛ kuran na ko kuran tɛ ka sɔrɔ nin ye gɛlɛya ye dɛ ala ka hakilina ɲuman d'an ma n'an bɔra yen nɔ maliden dɔ y'a yira k'a fɔ ko ni camancɛ fanga ye n'o ye transition ye ko fɛɛrɛ foyi tɛ ni transition in bolo ka baara kɛ ko wa ko ni camancɛ fanga ye k'a kan ka ci ka bɔ yen nɔ yaasa ka priorité d'an ma Buwa Kulubali an ka lamɛn. Ni transition mi yɛrɛ filɛ ni transition yɛrɛ kan ka ci ka bɔ pewu ka renouveler aya mais parce que organisme fɛn fɛn bɛ transition in kɔnɔna na a organisme sigi cogo tɛ kelen ye a si sigi cogo tɛ kelen ye a si maɲi maa si kelen t'a la ka taa organisation président de la république la ka taa bila CNT la ka taa bila gouvernement na a kɛcogo si maɲi a foyi de maɲi. Ni jamana kɔni b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la il faut que concertation nationale wɛrɛ de ka sigi sen kan qui va diriger tout a y'a mɛn o conseil national ka jamana diriger n'o tɛ ninnu filɛ nin ye ninnu tɛ se ka kɛ solution fo ka diɲɛ ban don min na an ka jamana kɔni bɛɛ kɔsegin de ye nagasa ni taacɛ ni halaki de la ninnu yɛrɛ nana n'a tɔ bɛ k'a tɔ bɛ taacɛ a tɛ ka jamanadenw lamɛn u mago tɛ jamanadenw la u ka sira tɛ jamanadenw na u bɛ ka baara kɛ u kun fɛ cogo min ka d'u ye i n'a fɔ parce que u bɛ jamana wɛrɛ ka baara dilan Mali kɔnɔ yan nɔ u tɛ Mali yɛrɛ ka baara la u bɛ Faransi ka baara dilan o dusu ka na tɔɔrɔ o de b'an e mana kɛ président ko e tɛ jamanadenw lamɛn e ka sira si tɛ jamanadenw la o tuma baganw de bɛ misi sisan kɔnɔ e bolo wa o bɛ se ka ɲa il faut que jamanadenw de ka sigi i ka baara kɛ ni jamanadenw ka hakilina n'u ka fɛn ye intellectuel baden bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni u lamɛnna na n'u y'u ta fɔ baara ka kɛ n'o ye conseil min kɛra transition daminɛ waati ka na se la ni jamanadenw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o baara jumɛn bɛ ka waleya bi jango b'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ taa accord d'Alger k'u bɛ t'o waleya constitution ma falen a ma renouveler a ma foyi bon France b'a la ka pression k'u la ko fo u ka mise en œuvre kɛ accord d'Alger la parce que o de b'u intéressé min bɛ jamanadenw intéressé o tɛ accord d'Alger an mago si tɛ avec accord d'Alger ko la parce que o y'an ka jamana cili baara de ye bon police territoriale ko min filɛ nin ye n'u b'o fɛnɛ la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ye jamana cili de ye France au profit de la France donc jamana ye a ɲɛ ka ko dɛ faut que peuple de ka wuli faut bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i cɛsiri ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamanadenw ka wele région bɛɛ lajɛlen ka wele CNT ka renouveler a ka jɔ a jɔcogo la ni colonel ninnu fɛn fɛn filɛ nin wallahi il ne rend pas service à la nation an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi n'an ye an si kan dabaraw minɛ k'an tɛ kuma wallahi a laban an tɛ foyi sɔrɔ ni malo ni dusukasi tɛ an ka jamana bɛ na ɲini ka taa ka bɔ an bolo k'an sigilen bɛ maninkala kan an sigi k'u filɛ u bɛ ka jamana halaki ka taa fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Buwa Kulubali la ala k'an kisi o ma ala ka basigi ni lafiya n'an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Jabali marabolo la an ka finitigilakaw kɔni ni jadi wale tigilamaw karilen bɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ Abulayi a ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan karamɔgɔ i t'a ɲɛfɔ an ye. Karamɔgɔ Siri Kulubali kabini sibiri tɛmɛnen na ni maa min ye ɲɔnɔ marabolo lajɛ an balana k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw ni o ye jadiwala tigilama olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilama minnu b'o yɔrɔw la lakana kama Siroli o bɛ ɲɔnɔ kɛrɛfɛ kilomɛtiri 12 bonyanko wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ma a kɛra sababu ye o don kɔfɔlen na Mali lakanabaw la maa kelen o ka sarali na ni ka maa 4 ni k'olu jɔgi olu taara kana labitani ko koto sida an ka lakana tigilamaw olu ma bila dagirindala bilen o wulikajɔw kɔni jijaja o yɔrɔw la kosɛbɛ sibiri kɛra ten kana se karima ndenendo an balana ka fɔ kana se kunungo tarata ma Mali kɛlɛkɛcɛw ni Faransi lakanaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ wele ko force Barkhane olu ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kɛra sababu ye u ka wulikajɔ kɛ kilomɛtiri 60 bonyanko ɲɔgɔn kɔfɛ kana Jabali marabolo kɔnɔ la u ni jadiwala tigilamaw kɛra ɲɔgɔn na ye o senfɛ u ye wulikajɔ kɛ jadiwala tigilamaw cɛra ka se k'u tɛgɛ da an balana ka fɔ maa caman ka maa 28 k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na jadiwala tigilamaw la k'u ka mugujugu mobili dɔw bɛ yen n'u b'o bila ni mobili ninnu bɛ mugujugu bulu sanfɛ ka yala o mobili ninnu ka fila jeni ka fila minɛ o kɔfɛ min ye maramafɛn minnu bɛ wele ko munition k'a ka ca ni 1000 u y'u tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen ka jadiwala tigilamaw ka minɛnw na ka tila ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin u ma dɔw ɲɛnaminɛnen b'u fɛ u ka fɔ la nin waati ninnu na ko kabini k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra sigidalamaw kɛlɛ min tun bɛ yen n'o kɛra jadiwala tigilamaw ni bɛnɲɔgɔnyaw nana kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛlen kɔfɛ ko jadiwala tigilamaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ma o waati de kama
kaminu ni sigilama ka benyonya ko ngera lakana tigilama ko be wuliga jola ni wati na ka yire ka fo u ba fega dangari mi taka nyesi jamana ma ko wuliga jola ngani abula ko be ngani asigu yere ma fere fo mendo kanga tigabi ka nyesi mali ma ko ni ala sono mo banga jamana bla o mene ko na la karamo Sidi Kulubali karamo Ablaye Kulubali ya fato ma yarabi ala go do mene fefe be sega sebaya e anga fintigala ko so go soro jadi wala tigilama nuka ala go sabati yasa beni kilab sega na anga jamana konnana nambora no plateforme politique Espérance Nouvelle Jigia Croix olu jaglu do olu ayira ka fo ko chamanje fanga ko ne ka be ka kalata labenge chugo ya muna kulu nyabe fiye dola ni kola yasa ka priorité da mo ko nyema Ablaye Kulubali anga lame anya yi ka fo anga fanga chebe ministre no administration territoriale ani porte parole o bora ka kuna fondo di alors kalata o kunkan donc o kuna foni alors amato anga seka si fera sabe an farla nonga ka hakili jaga boke ni la silimike alors kalata ko kan kamana gando bi ana akola kamana ganko e jume anya jatine kabin wati jan et puis ni gouvernement sikira donc mamun dakanga do jamana marani élection pour la principalement parti politique ani société civile na formu ko force vive anya balo kanga wele chuga muna kanga wele yoro muna kanga wele kuma muna donc ko tikata o sraofe donc namba la kana ye lui kalata ou datu fo ka soro kalata be mo mun concerné directement ou nous masigi ka kuma ka ben ka foke ka benke donc vraiment oyi kamana ganko yi démocratie jamana kono donc anko oyoroyi vraiment ayan kamana gan amba ni gouvernement fait ka fo anti transition contrôle en tout cas paro contrôle d'ailleurs amu deme alors pour que transition misla réussite ko donc ni fina ko kibe mo deme o adama den demeli a do fina ka chien faye na be ka srabla israila donc transition ma fa srabla e jume am do na kompi na fra ko ka ta référendum na alors que une force vive masiki ka kuma donc vraiment avant kamanaga an kamanaga do e jume tuguni o de ye wati mi anamba la sisa na fra ko ka référendum ke anya koloji ka fo référendum no constitution modification constitutionnelle ni ka jamana saria sumba ka do fale ala walma ka fale biu donc président flawal ma président saba lui a essayé ka magala donc amasaka nya o du bolo jamana do maso andu ma do jamana do maso kununa kunu o kunu be halsa ni do ma fraka fo ma bo ala donc o ye kamana gando e jume tukuni o wakati era sunya kama ni tume talige Ablaye Kulubali ya fo cogo mina ala ka basigi ni ben na tanga jamana konnana namora no jaglu lo sigile no Yusuf Jawara kale ga hakina deme a jaglu ni o ya ira o deme nyawa do takanyeshi fantawma sukoro bola tulu bola fo kata se nono muguma ya saka priorité dama anyama muso amnata tongo Sidibe anga lame ko sungalo la nyogon deme ka kan tiens do avec kuma de mais sungalo tala mo kanga hine imo nyogona alla soro kuni islamete bon an koni club fitini an club adamine na sisa amame mo an fene ya nyini ka an ngani ya ninira ya donc ali nati berbo kan dese bagato wele kan signyogon wele ka kachi wero wele kana fara anka donc ka ke anga présent wala un club me ame do de kala nyini la no e docteur Yusuf Jawara donc ame ka ale de ka idée cultiver ni to amnata tongo Sidibe o yake communicatif konnana we de menyo atakanyeshi mamunuma anga doga shira lame ne to Madu Jara ka babu danna bon ya kilna nyana me do ga haraka club to sinji ko be to na sisa ame do kalibi famo fan finala ka bela jele no ka ala ka dem sono kambe si jani kena ala ko dambe ni sama do ga bon dale bena ma ko se ser la ninda ga sun ko to ga sun do ko fa mo ko de mo ko winna jaranya bu yanama ala ka barka dan ala ka barka fendam ala ka na to jamfal aya da go min kam ala ka kisni si ala ka na la bela juga ala ka na to jab ala ka yiro ha ani chani barai jaranya bu yanama nto e fatmata lasa ani ce ko fa wallahi jaranya ko jigu wallahi ala ani ce ala ka usara ha kasara ni here ala ka barka dal ka barka fendam ani chani barai ni tuwe madoga shire mamunu ye demenyo ya soro akene kan sungalo konnana demenyo yere annafa jume Imam Isaac angale lame alhamdulillah rabbil alamin an dina barakata ala kara ya sabati akuni mo ni islam kilin suntre ibe o baraji min soro o nyona be diere ma katro fo ma buka baraji la asabati lindo ala ya fo fana nanye nyumaya nanye fenso ala nya an islam ni goma parce que ala kara re kila fana ni nyona o me islam kile o me je mo ko sabab me je tamaru kilina mo ko fla ba che fere do ba kuluta o ni ala no ya kan fa fere ka suguru di nyoma ka nono di nyoma o kun mambadi ala ga club cité ala ka ame do de ke ni na nyona hakile be mama la
ala go cɛ an ka jamana kɔnɔ yasa an ka jamana bɛ se ka basigi lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogoya mun na n'an bɔra nɔ yirimajɔkaw fɛ yirimajɔ kɔjalani na madrasa dɔ bɛ yen nɔ olu kɔni ye kuranɛ kalanba boloda k'o kɛ sunkalo nin kɔnɔna na ka kuranɛ ɲɔgɔn da kɛ kalandenw kunna a kɛnɛ kan kalan karamɔgɔ ani kalanso in tigi yɛrɛ u bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ali Ibrahim Konate ka bɔ yirimajɔ kɔjalani na madrasa min bɛ yen ni a bɛ wele ko madrasatul islamiya tazizul akhlaqil husna o karamɔgɔ fɔlɔ dɔ ye n ye. Bon alhamdulillah an ka directeur ba waati tɛmɛnen na n'o ye arajaba kalo kɔnɔna ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka kuranɛ ɲɔgɔn dan dɔ labɛn denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kalanyɔrɔ la ka kuranɛ kɛnɛ ko o bonya cogoya mun na o kadara kɔni kɔnɔna na sa an ye nin kɛnɛ in labɛn kalo 3 kɔnɔna na fo ka na kuncɛ bi an filɛ yɔrɔ min na an bɛ o kɛnɛ de kan ka denmisɛnninw lamɛn kuranɛ la hijibu 3 kɔnɔna na ka daminɛ kulu ihiya sura na ka na bila kulaw zura bi nasi o suran kɔnɔna na. ɲɔgɔndan in kɔfɛ hakilina jumɛn de b'aw bolo ka kɛ denmisɛnninw ye? Bon alhamdulillah ni mɔgɔ minnu kɛra sodanso ye kɛnɛ kan an kɛlen don ka cadeau dɔ labɛn u ye lajalifɛn ka o di u ma kɛnɛ kɔnɔna na mun kosɔn u tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛbɔ u fɛ don nataw la ani mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ cogoya mun na don nataw la olu bɛ se k'o fana fara an kan nin kɛnɛ in kɔnɔna na cogoya mun na. Kɔfɛ an bɛ foli belebeleba fana di denmansaw fana ma denmansa minnu fana ni olu yɛrɛ se kɛnɛ kɔnɔna na ni olu fana nana alhamdulillah an bɛ kalanden somɔgɔw fo an bɛ kalandenw fana fo an b'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ye Ala ka nin kɛ kɛnɛ fɔlɔ ye Ala kana nin kɛ kɛnɛ laban ye Ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala k'an bɛɛ san wɛrɛ tama inshallah. Ne tɔgɔ Abubakar Kone. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sɔgɔmada na sugili amadu mɔgɔla o ye jumɛn ye an bɛ kuranna kɔnkuru la a komi kuranna ye fɛnba de silamɛya in kɔnɔ na sankɔrɔ t'a la o kɔrɔ diinɛ sankɔrɔ talen don o de y'a to an y'a labɛn ka bi kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ denmisɛnw ka ɲɔgɔn dan ye kuranna la kabi an ko an bɛna denmisɛnw bila ɲɔgɔn dan na mualimu farala kalandenw kan a ye dɔ fara an ka cɛsiri kan kalanbila fɛti o bɛ kɛ yan nɔ nga ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn sunkalo kɔnɔ kuranna bonya kama nin ye o fɔlɔ ye bon n b'a ɲini ala fɛ fana inshallah nin ye ko daminɛlen de ye ni ala jɛna na ye hakilina min ye an bilalen na o dɔnnen don n'i y'a mɛn diinɛ yɛrɛ supasima kuranna don kuranna jigira sunkalo la i n'a fɔ dɔnnibaaw ye a lase cogoya min o de hokumu kɔnɔ n'a ma ɲɛ kuranna jigila sunkalo kɔnɔ an ye nin labɛn ka bɛn sunkalo ma ayiwa ne ka kumakan laban ye min ye o ye ka n yɛrɛ ladi ka silama bɛɛ ladi kɛrɛnkɛrɛnyala madrasatigiw an ka nɔja an ke kuranna na an ka madrasa kɔnɔ an ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ lahara tiɲɛ yɛrɛ la o de ka diinɛ kalan k'aw bonya ka fara a jogo kan o de y'a to nin kɔni ye ladilikan ye ka na n yɛrɛ ma ani malima madrasatigiw an ke kuranna lana an ka madrasa kɔnɔ. Ni tun ye kalanso in tigi ani kalan karamɔgɔ dɔ ka seereyaw ye a kɛnɛ kan kalanden dɔ bɛ yen nɔ Ayisa Yalikoyi ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ kuranɛ kalan yɛrɛ a nafa ye jumɛn an ka Ayisa Yalikoyi lamɛn. Ne tɔgɔ Ayisa Yalikoyi ka bɔ madrasatul islamiya tazizul akhlaqul husna la yirimajɔ kaburudon kɛrɛfɛla la. Ɲana san fɔlɔ an ka nin kalanyɔrɔ in na yan an bɛ ka kuranɛ kalan kɛ pour que k'a yira k'a fɔ cɛsiri b'anw na anw yɛrɛ ye cɛsiri dɔ kɛ an ka karamɔgɔw tiɲɛ na an b'u fo kosɛbɛ don o don u bɛ kuranɛ d'an ma o b'a d'an ma a kɛcogo ɲuman na fɛnɛ an yɛrɛ b'an jija ni ala sɔnna ma ka a kalan ka ɲɛ. Kuranɛ kalan i yɛrɛ bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a nafa la wa? Kuranɛ ye fɛnba ye wa kuranɛ ye ala kumakan ye. Kuranɛ ye ala kumakan ye a ka bon ala yɔrɔ a ka bon a ka jɔn ɲumanw yɔrɔ. N'i ye kuranɛ kalan surtout nin sunkaloba in yɛrɛ la a sara a n'a baraji ala dɔrɔn de b'o dɔn. Kuranɛ nafa caman bɛ kuranɛ la ne kɔni bɛ min fɔ n kalanden ɲɔgɔnw ɲɛna u k'u jija u ka kuranɛ ta mɔgɔ i tɛ kɛ foyi ye ala ta kɔ n'i ye kuranɛ kalan hali n'i bɛ kɔ i bɛ taa ɲɛ parce que kuranɛ ye ala ta de. Se ka mun de fɔ denmansaw ye minnu tɛ ka u denw don kuranɛ kalan na? Ne kɔni bɛ min fɔ ne faw ni ne baw ɲɛna u k'u jija u ka denmisɛnninw don kuranɛ kalan na hali ni den ye ekɔliden de ye i k'a di kuranɛ kalanyɔrɔ la ni kɔnjew bilala a ka kuranɛ kalan kɛ parce que bi bi in na an bɛ wagati min na sisan ni ala ko yɛrɛ tɛ i tɛ se ka foyi de kɛ fo n'a kɛra ala ta ye an bɛ yɔrɔ min na sisan wagati tiɲɛnen don denmisɛnninw bɛɛ b'i sagoya kɛ n'i y'a sɔrɔ a tun bɛ kuranɛ kalan n'a bɛ ala ka diinɛ la laala a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ko dɔw to yen nɔ ne kɔni b'o fɔ denmansaw ɲɛna u k'u jija u k'u denw u ka ala ko yir'u la. Ni tun ye Ayisa Yalikoyi a y'a fɔ cogo min na ala ka kuranɛ kalan k'a sabati an ka jamana kɔnɔna na kuranɛ ye fɛn belebeleba de ye jango sunkalo nin na ala k'o hakililaw timi an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ bi ye sunkalo tile 16 ye su na wele ko su 17 su o nafila ye jumɛn ye karamɔgɔ Maliki Danbele an ka lamɛn. Sunkalo su 17 a nafila o ye arakan tan de ye arakan kelen o kelen o bɛ seli ni fatiha ye i mana tila fatiha kalali la i bɛ ina anzalnahu siɲɛ 2 d'a kan
i bɛ sɔrɔ ka kulu wallahu siɲɛ 1 i b'o da o kan i bɛ sɔrɔ ka taa tenduru la arakanta in bɛɛ bɛ seli nin cogo in de la filamana kɛ i bɛ salamu bila filamana kɛ i bɛ salamu bila fo ka 10 dafa arakan kelen o kelen na ni 10 dafara ka salamu bila i bɛ sɔrɔ ka dugawu in kala o de filɛ kɔrɔ nin ye allahumma ihdini fihi lisolihil a'mal waqdili fihi alhawaij wal a'mal ya man la yahtaju ila su'al ya aliman bima fi suduril alamin ibaba ala ngana sungalen ngono kana bara nyuman kɛ u ye ala ika nga mago bɛɛ lajɛlen latigɛ nin sungalen kɔnɔ ani nga natana ko ya ala mi ne mago tɛ ka taa deli la parce que i b'a bɛɛ dɔn awa ala ti ma deli yɛrɛ parce que bɛɛ mago de bi jɔ ala la ya ala mi ne bi fɛn min bɛ kɔdisi kɔnɔ e b'o bɛɛ lajɛlen dɔn maa min o y'i wele k'a sɔrɔ a m'i wele min b'a kɔnɔ ala b'o dɔn n'ala sɔnna ma o y'o nafila ye a n'a dugawu ala k'an ni sababa bɛɛ yarabi ala ko dugawu minɛ karamɔgɔ Mali Danbele a y'a fɔ cogo min na ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman d'a ma ka musaka tɔw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'i bolo Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Cadikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Cad jamanakuntigi kɔrɔ Idriss Déby kama ale kɔni dayana ko fɛn min camancɛ fanga ye n'o ye transition ye ko olu sigira sen kan ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ opposition mɔgɔw parti politique minnu bɛ opposition na fo ka taa se société civile mɔgɔw ma k'olu ye wulikajɔba kɛ k'olu tarata don fɛn min ye Jamena kɔnɔna n'o ye Cad faaba ye ani Cad marabolo caman kɔnɔna la wa k'an bɛ don min na ko bi ko mɔgɔ caman de banana ko wa dɔw fana fatura mais ko nin man y'a ɲini ka u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ni wulikajɔ k'olu t'a dabila dɛ k'olu bɛ fɛ de camancɛ fanga a ka di civil ma ko wa ko Cad ko finman na jama bɛɛ lajɛlen ko France k'i dabɔ a la pepepewu n'an bɔra an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye Espagne jamanaden 2 ka taa se Irlande jamanaden 1 ma ko olu kɔni kɔni wele Burkinakaw fɛ yen ntɛnɛn don nka kunu tarata don kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kun tun bɛ jihadistes de bolo ko wa ko y'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni na halisa an bɛ to Burkina fɛn min ye wulikajɔ olu bɛ senna nin waati na n'an b'a fɔ grogne social la a yira la k'a fɔ cakɛda min n'ale bɛ jiko kunna ne ale n'a ka clients n'u olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fan nin waati na an b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban na ko ji facture dɔw yɛrɛ bɛ na ko dɔw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ fo 1,000,000 na ko o kɔni ma faamuya fiyewu clients ninnu fɛ ko de kama ko wulikajɔw bɛ senna nin waati na ani sigika fɔ walasa ka wele da jamana ɲɛmɔgɔw ma ka wulikajɔ ka joona joona yanni don nataw cɛ ko kana gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ taa Libikaw fɛ yen a bɛ taamaden maa 130 ɲɔgɔnna bɔ minnu kɔni ye jikan kasara sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen na Libikaw fɛ yen ko wa ko cakɛda min bɛ n'an b'a wele organisation humanitaire française SOS Méditerranée ko olu fana ma wulikajɔ fosi kɛ nin ko la ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ko u bɛɛ lajɛlen kɔni kasara u ni la yɔrɔ kɔfɛlen na n'an bɔra an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ karido avril tile 25 Nigériya kɛlɛkɛcɛ 31 ɲɔgɔnna olu kɔni bonyalen u ni la Nigériya yɛrɛ marabagaw olu bɔra ka laseli kɛ laseli kɔnɔ u y'o de fɔ ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni maa minnu bɔnnen ninnu la ni finitigɛlaw bɔnnen ni la ko a sababu tɛ dɔrɔn dɛ an bɛ jɛkulu minnu wele ko jihadiste groupe état islamique minnu bɛ Afrique de l'Ouest la ko nin y'olu ka waleya de ye halisa an bɛ taa ɲɛfɛ Sidiki an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa Faranskaw fɛ yen fɛn min ye coronavirus bana ye walasa ale kan dɔ ka bɔ ale hakɛ la Faransi kun y'a ka kalanso bɛɛ lajɛlen datugu dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na i n'a fɔ tile 15 ko nka kunun ntɛnɛn ko kalanso fitininw n'o duguma kalanso ye k'olu kɔni dayɛlɛ la ko nka fɛn min camancɛ kalanso ye n'o ye lycée ye ka taa se collège ban k'olu kɔni datugulen bɛ to ko fo ka taa se mɛkalo tile 3 ɲɔgɔnna ma an bɛ taa Indonésikaw fɛ yen Indonésie plutôt an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye coronavirus bana ale bɛ ka yakubaya kosɛbɛ kosɛbɛ ko tile 1 sɛgɛsɛgɛliw kɛra n'o ye ntɛnɛndon sɛgɛsɛgɛliw la o jaabiw kɛra maa ba 300 ani maa ba 50 ɲɔgɔnna coronavirus bana ale yɛrɛ maa minnu na tile 1 ko b'a yira ko coronavirus bana ko a bɛ ka jidi ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka Inde marabagaw ye welewele da k'a yira k'a fɔ fɛn min confinement kɔni k'o bɛ to sen na wa dɔ bɛna fara kan fo ka se waati min ma Sidiki an bɛ sɔrɔ kɔnkɔn kumaba de Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na fɛn min an ka jamana ani jamana yɔrɔ ala k'aw bɛɛ lajɛlen kisi coronavirus bana tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen nɔ Banikɔ marabolo kɔnɔna na sarakabɔba labɛnlen bɛ o kan ka kɛ sini n'ala sɔnna ma karamɔgɔ Ablaye i tɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ a ko la Joyila ani a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya Banikɔ n'a lamini bɛɛ Banikɔ dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an kanuɲɔgɔnba n'i y'a sɔrɔ ye Yakuba Dunbiya ne bɛ yɛlɛ kama Airtana Yakuba Dunbiya ale ka musokɔrɔba Masaramani ye u bɛna na salanko o san kelen dafa sarakabɔba o bɛna kɛ ni ala sɔnna ma sini alamisa a bɛ kɛ Zana Masigi marabolo kɔnɔna na Ɲancɛla ale komini kɔnɔna na ni ala sɔnna ma sini sarakabɔba in kama su in na i ka dɔn k'a fɔ wajuli kɛnɛba dɔ sigilen bɛ bi wajuli min n'a bɛna daminɛ Zanakaw fɛ su in na ka taa se sini sɔgɔmada ma ka saraka bɔ ka dugawu lase an ka musokɔrɔba ma ka taa se alisalama fure bɛɛ lajɛlen ma o y'a kunba de ye ni ala sɔnna ma an yɛrɛ
an bɛ nin kɛnɛ in kan ni ala sɔnna ma ka masigina lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya jola n'a lamini ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dugawu min bɛna kɛ ka dugawu kɛ musokɔrɔba ye ani alasalama fure bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye k'a kɛ hinɛda ye ka ɲɛsin alasalama fure bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ a kɛ ala ya kosɔn yarabi an ka jamana gɛlɛya ka se ka ban silama fure fɛn fɛn bɛ ni min bɛ gɛlɛya la ala ka gɛlɛya b'o kan ni min bɛ nɔgɔya la ala ka nɔgɔya k'olu jidi ala k'o k'a kɛ ala ya kosɔn bejayi mustafa